Bon nga foli bi malien bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ Mali kɔ kan mɔgɔ mɔgɔ kulo bɛ an na mɔgɔ mɔgɔ ɲɛ b'an na an b'aw bɛɛ fo k'aw barika da nin waati in ye examen kumaw de ye k'a daminɛ DEF BTN ni BTD ani CAP ka na an ka bagikɛlaw u bɛɛ bɛ ɲɛsin karamɔgɔw ma nin waati in na ko dugawu kɛ moriw ma somɔgɔw ma kolonitigiw ma ani wajulikɛlaw ni karamɔgɔw ko a ye dugawu k'an ye mun ko an bɛ se ka passer cogo min na an bɛ dugawu k'u ye waati bɛɛ lajɛlen na mais jamana bɛ yɔrɔ min Mali don o don anw jigi bɛ tigɛ Mali la ka taa ni Mali jeunesse ye groupe mun yɛrɛ bɔra anw fɛ yan ko ka dugawu k'u ye bagi ko la DEF ko la hakɛ si t'a la mais a groupe fɛn o fɛn mana n'i y'u ɲininka dɔw mɔni 6 mɔni 40 mɔni 7 mɔni 40 mɔgɔ minnu kan ka gɛn ka bɔ kalan na a ka taa ko wɛrɛ kɛ o mɔni bɛ sɔrɔ a fɛ wa a bɛ bagi la a n'an bɛ dugawu ɲini na bon o la n'i ko ka dugawu k'o tigi o ka passer ni dugawu yɛrɛ ye passer o dugawu b'an ka Mali bi de n'i kɛra dɔgɔtɔrɔ ye dɔnni t'i la n'i kɛra maçon ye dɔnni t'i la n'i kɛra ingénieur ye dɔnni t'i la n'i kɛra architecte ye dɔnni t'i la n'i kɛra fɛn o fɛn ye dɔnni t'i la parce que kabi dugu ma a dɔnni tɛ yen kalandenw a ye kalan kɛ dugawu bɛ fara fɛn dɔ de kan dugawu bɛ barika kɛ ka hakilisigi kɛ k'i ni mɔgɔ ɲumanw bɛn k'i ka ko nɔgɔya i bolo mais o k'a sɔrɔ fɛn dɔ bɛ bɔrɔ kɔnɔ bon karamɔgɔw ni moriw kɔni aw bɛɛ kɔni bɛ malo danga la ni heure la parce que examen waati kalanden bɛɛ bɛ ɲɛsin a ma u dun bɛ san bɛɛ kɛ téléphone WhatsApp TikTok YouTube baro gɛrɛ samedi soir o n'a ɲɔgɔnnaw la nin don kelen na ko fɛn k'e passer diyagoya ko morikɛ ye bigi di yan morikɛ ye nasi di yan sɛbɛn ye tiɲɛ ye bigi ye tiɲɛ ye mais taa kalan kɛ dakurun fila min bɛ a balimakɛ bolo a n'a denkɛ n'a ka kalanden n'o ye Ali Badara Sangare o nin ye kalan kun ye kodɔn ye a ye kodɔn ɲini n'a ye kodɔn sɔrɔ a ka ɲinifɛn bɛ sɔrɔ mɔni dɔ bɛ yen n'i y'o sɔrɔ kalan sariya la i kan ka gɛn de mais i tɛ gɛn k'i bila kɛnɛma i bɛ gɛn k'i bɔ o la ka n'i bila foro kɔnɔ walima ko wɛrɛ la mɔni 40 mɔni 6 ekɔliden bɛ kilasi 12 mɔni 6 o man ka to yen fiyewu mais o bɛ nakun ko dugawu kɛ ɲɛ moriw bɛ tila ka bigi dilan ka dɔ ma o bɛ saraka bɔ ba ni saga Mali gɛlɛyara jamana bɔli gɛlɛyara a baara b'a la ninnu mana kɛ dɔgɔtɔrɔw ye an ka mɔgɔw bɛ faga pikiri juguw bɛ k'u la ni ninnu kɛra mécanicien ye an ka mobili tɛ dilan ka ɲɛ n'u kɛra électricien ye an ka so bɛ masi kɛ don dɔ i sigilen kun bɛ ci fu ni ninnu kɛra maçon ye don dɔ an ka étage bɛ bin an ka ala k'an kisi ni ninnu kɛra fɛn o fɛn ye a dɔnni tɛ yen ka passer dɔrɔn ekɔliden yɛrɛ tɛ foyi bila a kɔnɔ dɔrɔn a ka passer dɔrɔn tɛ f'a k'a sɔrɔ i bɛ ka taa ni min ye o bɛ la mais ne passera dɔrɔn mais dɔnni t'i la ka taa a la i bɛ taa ni mun ye ala ka hɛrɛ k'an n'aw ye ala k'an n'aw kisi a balimakɛ Ale Sangare shukran lakum